Ne tɔgɔ ye Dr Seku Keita. Ne ye lakɔlikaramɔgɔ ye IG la kulu sanfɛ yan nɔ. Ne ye syndicaliste ye. Je suis le secrétaire à l'organisation du syndicat SNESUP UIG. An bɛ grève la ka d'a kan an ka école kɔnɔna la yan bi, an ka université kɔnɔna na problème dɔw bɛ yen. Problème minnu kɛra sababu ye finalement ka baara gɛlɛya an bolo. Pratiquement ka baara yɛrɛ jɔ anw fɛ yan nɔ. Donc ni aw hakili b'a la an ye grève fɔlɔfɔlɔ dɔ kɛ depuis salongo. O grève in sen fɛ an ni rectorat an tun ye sigi ka fɔ kɛ ministère tun b'o la, rectorat b'o la, ani an ka médiateur minnu bɛ jamana kɔnɔ ni olu ni grévistes ni parti gouvernemental bɛ ɲɔgɔn ye ka kuma pour que ka ko nɔgɔya ɲɔgɔn bolo. An y'o ɲɔgɔn ye kɛ salongo, o kɛra mars kalo tile 28. O ɲɔgɔn yew la an tun ye bɛnkan dɔw ta parce que problème minnu bɛ anw fɛ yan nɔ, a problème fɔlɔfɔlɔ tun ye an ka baarakɛli minnu kɛra ni an b'a fɔ olu ma ko heures supplémentaires ani surveillance ni correction. Donc an y'o baara minnu kɛ ni olu wariw tun balanna, wariw tun dɛsɛra ka sara. A problème filanan tun ye an ka IG an bolofara dɔw bɛ région kɔnɔ, i n'a fɔ Kayi, i n'a fɔ Mopti, i n'a fɔ Kucala, San, et puis ani Sikaso. Donc an ka bolofara minnu bɛ yen nɔ, an ka ekɔlidenw bɛ yen, an bɛ déplacer week-end fɛ, juma ani samedi ni dimanche an bɛ taa cours di olu ma. An y'a ye k'a fɔ o mission ninnu jɔlen don, baara tɛ ka kɛ, ekɔlidenw dun ye wari sara, congé de formation b'u bolo, donc mais mission tɛ ka taa taacogo la. An ye kɛlɛ wulilen u k'a ma ko kurun in ko n'Ala sɔnna ma k'a bɛna wuli. K'a bɛ wuli ni daluya jumɛn ye? Wari min bɛ don kurun in musaka la, a mission musakaw la, ko k'a san wari bɛɛ fara ɲɔgɔn kan, a bɛ bɛn min ma olu b'o papier kɛ k'o di pour que mission ninnu kana jɔ. Kalan ninnu kan ka taa kɛ, kalan kan ka taa kɛ cogo min na a ka taa kɛ ten pour que auditeurs kana tɔɔrɔ, congé de formation b'u bolo u kana retard ta u ka kow la. An ka comptabilité mɔgɔw y'o baara kɛ, o papier bila ka taa pour que u ka se k'o san budget in signer, wari in ka bɔ. U ko tuguni ko procédure yɛlɛmana ko u tɛ se k'o signer, ko wari ka ca kojugu, ko k'a kɛ mission fila, ko ni mission fila kɛra an b'o labɛn, o wari bɛ di. N'o banna mission fila wɛrɛ bɛ labɛn tuguni, o fana bɛ taa u b'o fana signer, o wari bɛ di dɔɔni dɔɔni. Donc u ye mission fila labɛn, an taara u y'o wari signer, o dira comptabilité la, an y'o mission fila kɛ. O mission fila kɛra sa, a bɛ ɲini ka kalo 6 kalo 7 bɔ ka b'o la fo bi mission kelen ma kɛ, wari yɛrɛ tɛ ka sɔrɔ bilen. U yɛrɛ dalakan ye sisan k'u bɛ fɛ ka cours in jɔ. Donc o ye problème filanan ye. Problème sabanan ye min ye ni an nisɔngoyalen don dɔɔni, o ye anw yɛrɛ fɛ yan nɔ bi baara gɛlɛyalen don. Baara gɛlɛyalen don an bolo parce que an ka direction, IG direction, an mana laɲini o laɲini kɛ ka ɲɛsin rectorat ma, nafoloko ta fanfɛla la, baarakɛminɛnko ta fanfɛla la, ankiriw ni papiers hali sisan aw yɛrɛ bɔra ka dɔ sɛbɛntiya sisan. Papier gansan ma sɔrɔ ka sujet tirer, o n'a ɲɔgɔnna caman. O problème structurel bɛ yen nɔ, finalement anw jɔlen don bi. Baara tɛ ka kɛ. Baara tɛ ka kɛ ka da mun kan parce que rectorat kɛlen don ka a fan bɛɛ bloqué. An ye bɛnkan dɔw ta an ni ɲɔgɔn cɛ. Gɛlɛya minnu b'an kan an kɛlen k'u fɔ, o gɛlɛya ninnu pour que a ka wuli, ekɔli ka kɛ a kɛcogo ɲuman na, grève kana kɛ bilen badabada, an ye bɛnkan sɛbɛn dɔ ta. O bɛnkan sɛbɛn in hukumu kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko an ka structure min b'an bolo yan nɔ n'o y'an ka wulafɛkalan ye, u b'a fɔ o ma ko cours du soir. O cours du soir o structure bɛ anw bolo yan. Ko problème min bɛ o gestion kɔnɔna na, ko pour que a ka nɔgɔya rectorat bolo, a ka nɔgɔya anw bolo, k'an ka jɛ ko ka sɛbɛn dɔ labɛn. Sɛbɛn min bɛna se ka kɛ sababu ye k'an bɛɛ dɛmɛ structure in gestion na, n'a bɛ f'o ma ko contrat type entre l'UIG et le rectorat par rapport à la gestion de l'UFP. O contrat type in rectorat mɔgɔw sɔnn'a ma, gouvernement sɔnn'a ma, gouvernement fana ko rectorat ma ko bon ni an bɛɛ sɔnn'a ma, an k'an jija kalo 3 kɔnɔna na an ka bɛnkan sɛbɛn dɔ labɛn. An nalen an ye contrat kɛ an ka base ye, bɛn kɛra kan ka commission sigi, commission ye baara kɛ, an ye contrat labɛn.
contrat la bɛnnen an ye électorat mɔgɔw informé k'a fɔ bon a fɔra ko ka contrat min labɛn k'an ka grève dabila an kɔni ye grève dabila a sababu la parce que bɛnkan sɛbɛn kɛra grève dabilala bɛnkan sɛbɛn in kosɔn donc bɛnkan sɛbɛn in a sigilen dɔ ye contrat type ye contrat type in an de tun b'an ka labɛn an y'a labɛn a filɛ nin aw hakilina ye jumɛn ye o kɛra vice recteur yɛrɛ ye tun ye o mɔgɔ dɔ ye an ye contrat type an y'a di vice recteur ma n'o ye docteur Salif Ba ye contrat type dira a ma contrat type dilen a ma hakili jagabɔw kɛra hakili jagabɔ ninnu kɔfɛ tuguni a fɔra commission de contrôle min sigira ni gouvernement b'o kɔnɔ an bɛɛ b'o kɔnɔ o commission na ko bon ko ka Salif Ba yɛrɛ don commission in na ka an fana ka mɔgɔ dɔ don a la n'o ye syndicaliste ye docteur Boubou Dougouré ale donna a la donc u ye contrat in taa ni ka segin k'u ni ɲɔgɔn cɛ pour que k'a labɛn an bɛɛ hakilina ka kɛ kelen ye contrat kɔnɔ donc contrat in kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ni wari o wari sɔrɔla an ka wulafɛ kuru in na sisan wari o wari mana sɔrɔ IFP kɔnɔ a wari a sigiyɔrɔma 100 o sigiyɔrɔma 100 sigiyɔrɔma 30 o bɛ di rectorat ma parce que n'a ma ɲɛ ko an bɛ université de kɔnɔ rectorat fana ka besoin bɛ yen rectorat an b'olu de ka yamaruya kɔnɔ diplôme ninnu rectorat de b'a garanti donc ko sigiyɔrɔma 30 k'o ye rectorat ta ye sigiyɔrɔma 70 o bɛ to IG bolo IG direction bolo pour que u ka cours ninnu organiser ka lakɔli karamɔgɔw sara ka frais pédagogiques examen ni fɛnw k'olu o saraw kɛ et puis correction n'a tɔw sa ani mission wɛrɛ minnu kan ka kɛ k'o bɛɛ labɛn o kɔnɔ maintenant a fɔra ko kalo 3 commission a fɔ négociation senfɛ le 28 mars ko kalo 3 ko contrat in ka signé ka bɔ don fo bi nin y'a kalo an bɛ kalo 8nan na u ma sɔn ka contrat in signé a laban yɛrɛ kɛra sa u ko yɛrɛ ko contrat ko in ko olu fɛla ko tɛ baliku an y'an sigi an bɛnna fɔla ka bɛnkan sɛbɛn kɛ bɛɛ k'i bolonɔ bila la et o bolonɔ bila bɛɛ sanfɛ tuguni secrétaire général du ministère de l'éducation et l'enseignement supérieur o yɛrɛ ka bolonɔ bila la donc ko k'o waleya bon ni rectorat y'i ban k'o waleya hali bi o problème kelen minnu bɛ yen kɛlɛ kɛra problème minnu kosɔn an ye grève suspendé problème minnu kosɔn dɔ de bɛ ka fara o problème kan don o don fɛn tɛ ka bɔ a la donc finalement an fana y'a jateminɛ kalo tɛmɛnen ka préavis déposé pour que ka yir'u la k'a fɔ an tun bɛ grève min na salongo problème minnu tun bɛ yen nɔ komi a si ma ɲɛnabɔ an fana ma grève ban dɛ an ye grève an y'a suspendu de an ko k'an b'a ɲɔngiri fɔlɔ k'a lajɛ bɛnkan minnu kɛra ni ɲɔgɔn cɛ ni bɛnkan ninnu bɔra sira fɛ mais an y'a ye k'a fɔ bɛnkan ninnu k'a bɛna point fɔlɔ la fo point 6nan détail misɛnnin dɔw bɛ yen n m'olu bɛɛ fɔ a foyi ma se ka bɔ a sira fɛ donc an fana ko k'an bɛ baara bila o de hukumu kɔnɔna na an ye baara bila in bolo da donc baara bila in kɛlen an y'a ye k'a fɔ a tɛ tɛmɛ tile damadɔ kan fɔlɔ u y'an wele ministère la 48 heures baara bila tile 2 baara bila in daminɛ don yɛrɛ u y'an wele k'an ka taa ko ka taa sigikafɔ kɛ lamɔgɔlikɛla minnu bɛ yen nɔ n'olu y'an ka médiateurs ye ani parti fonction publique mɔgɔw olu bɛɛ yɛrɛ ko tiɲɛ yɛrɛ la tiɲɛ tɛ balimafɛn ye rectorat jo t'a la rectorat m'i jɔ a jɔyɔrɔ la rectorat ma a ko ta ni sɛbɛ ye u ma ko ta ni u ni dingɔ ye u y'u ni dingɔ de kɛ u ma ko ta ni vraiment sérieux ye donc finalement an bɔra tableau kunna ten u ko k'olu tɛ se ka bɛnkan sɛbɛn in n'o ye contrat type ye an ni ɲɔgɔn cɛ k'u ta signé ko parce que ko sariya minnu bɛ yen fɔlɔ n'olu ye université yɛrɛ sariya fɔlɔfɔlɔw ye ko olu y'o sɔsɔ or que olu ko université sariya fɔlɔfɔlɔw y'o sɔsɔ an ka règlement intérieur yɛrɛ kɔnɔ université règlement intérieur kɔnɔ a fɔlen b'a kɔnɔ k'a fɔ ni nin suguya bɛ yen nɔ k'aw bɛ se ka bɛnkan dɔ ta aw ni ɲɔgɔn cɛ rectorat bɛ se k'o ta a n'a ka université dɔw cɛ pour que ka baaraw nɔgɔya ɲɔgɔn bolo donc depuis yen contradiction bɛ yen bon an tɛ se k'an sigi ten k'a ye ko an ka université bɛ ka tiɲɛ an ka université baara bɛɛ ka bloqué an n'an partenaires cɛ fɛn fɛn kan ka kɛ an tɛ ka se k'a si kɛ ko parce que ko recteur dɔ de bɛ yen nɔ recteur min yɛrɛ ka mandat bannen don a tɛ ka se ka décision foyi ta responsabilité zéro an fana ko sa ko bon a bɛ cogo min na sisan an ka point laban na an yɛrɛ bɛ fɛ recteur in de ka taa ka bɔ yen a n'a ka danga komi u ka mandat banna olu ko k'olu tɛ se ka décision ta olu ko k'olu tɛ se ka foyi kɛ donc en matière de gestion quand tu peux pas tu quittes n'i tɛ se i bɛ bɔ yen mɔgɔ wɛrɛ bɛ na le Mali a plus de 18 millions de population l'université est remplie de têtes donc n'i tɛ se n'e ko k'e tɛ se ka kɛ e ka taa ka bɔ yen mɔgɔ min bɛ se ka kɛ o kana k'a kɛ donc an fana y'a jira an ka doléance kɔnɔ k'a fɔ dorénavant an bɛ fɛ recteur in yɛrɛ fana a n'a ka adjoint k'u ka taa ka bɔ yen u ka baara bila parce que u ka mandat banna donc finalement an kɔni wulila o de kan o don o rectorat la négociation kɛyɔrɔ la ministère la